العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والمنبض بلا جنفو وليت منك فالحمد لله أني إنفو بلا كبرهم بنوري مسجد الرزاق مشري ولياقا بانوكو كبره بلا جنبا كلام واتي دونا غني بانوكو كمافو غروبو تشيني رجعنا سكال لا فيها سنيكده كابو كرانكولا ka groupe ko fana ni fana casual be an singen ko sobani groupe ci ni fana ka cha ko sebe nyembo ko ni alla ni ka fo nga yele malike ka tapano ka ala bela jere ba kala ma to kamina pano ko musaqawa amina ni mo wana baranyma musaqawa gidan do ni la fiya ba de la sinye kede ore kama ni mo bla mo no ba baranye do kana laje e devi ke ka dama devi min lana ka dama ore ni bebe million wolonwula wambwani wa saba million wolonwula wambwani wa saba ani mɔgɔ min devin kɔnɔna na mɔgɔ min b'a dɔn ka fɔ se matériel de ka san ka d'a ma basi foyi t'a la i n'a fɔ déjà panneau 32 de bɛ yan nɔ fɛn fɛn o de bɛ devin kɔnɔna na mun b'an bolo misiri kɔnɔ panneau déjà bɛ taa 19 panneau den 19 bɛ misiri kɔnɔ ka ban ayi ale tɔ tɛ tɛmɛ 15 hakɛ kan panneau tɔ mɔgɔ min seko kɔni min ye ka kɛ wari min bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan joona walima ni minɛn de bɛ sɔrɔ a ka se ka fara ɲɔgɔn kan pour que an bɛ se ka misiri bɛ bila o kan bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya cogoya min na laɲini kɔni y'o de ye n bɛ ala deli ala k'an bɛɛ saba ma nafolo minnu bɛ bɔ k'u don ala k'o dafɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka n'o kɛ fu ye ala ko sera k'an ye jannatul firdausi ye salli ala muhammadin salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Demi bila kana Orange Money sira fɛ a bɛ se ka nin numéro ninnu contacter an balima Kayarama fo fana 72 05 60 50 an balima ko Ousmane Diallo 70 74 74 73 ani an balima kɛ Banjugu Kamara 75 25 33 73 an bɛ mun fara kɔ o de ye ka mɔgɔw ko jiya ni mun ye dɛmɛ bila k'i jija ka weleli kɛ walima ka message ci o bɛ baara nɔgɔya an bolo kosɛbɛ kosɛbɛ inshallah assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.